Jeli Sara. Bara. Ça va? Ko be cogo? Non, ko te tugu la. Ba. Cɛ kala min la. Ni ti tugu ye dɛ. Fara ne. Ɔ. Ko mun bɛ ne la? Aw de y'o ko bila ne la. Ihi. E faga mun de fɔ? Mais ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi de faamuya fɔlɔ quoi. Mun na? Mais kɔrɔlen ne i bɛ girin ka ma balima. Mais k'i masuma i n'a fɔ farigan bɛ mɔgɔ min na yafa mun de bɛ yen? Farigan tɛ n na wa wari fana tɛ n kun fara. Mais mun yɛrɛ mun bɛ yen? Mun bɛ yen nɔ e t'a kalama. E bɛ fɛ ka mun de fɔ i k'a ye i dan tigɛ tantɔ man faamu dɛ. Aw bɛ se ka sɔn cogo di tile ka dere fɛ mɔgɔ lankolon mɔgɔ kuntan ka na k'a bɛ kɛ yan quartier ɲɛmaa ye aw fana ko accepter. Ko jumɛn? Yan quartier ɲɛmaa? Jɔn m'o ko kalama sa? E bɛ se k'a fɔ k'e tɛ Thérèse ka ko kalama. Thérèse? Sikaso ka petini. Thérèse cɛ i b'a dɔn ne t'o dɔn en vrai dire. Fara cɛ ni finmani sa don dɔ la a tɛmɛna e ni ne la moto la a bɛ ɛlan ba la fo ne ko nin ye mɔgɔ marabali de ye. Petini ko jeli ka den wa jɔn de? Jeli ka den kɛ n t'a fɛ k'ale a ba tɔgɔ fɔ n ka kuma la. N'i tɛ den ɲɛnama ye koyi sijuguba de don. Donc o yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ yan ɲɛmaa ye. Fara ne karamɔgɔ wɛzɛn ninnu bɛɛ lajɛlen de b'a kɔ nin ko in na. Ne ko mɔgɔ min ni quartier n'a ma ɲɛ an bɛ ɲɛmaaya di mɔgɔ ma quartier in na a bɛ di e de ma. Jeli Sara i ka kuma latigɛ tɛ dɛ walahi a ka haramuya kun tɛ nin Fara ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Thérèse mana kɛ quartier in ɲɛmaa ye aw si tɛ lafiya. Maa min don a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o. Manamana ko dan a bɛ suyɛni kɛ a bɛ gulɔ min a bɛ suyɛni. Jeli Sara sisan kuma sera a tigi de ma. A kɛ i n'a fɔ foyi yɛrɛ tɛ yen. A ko in n bɛ sen d'a kisɛ. Ayiwa Fara a ka kɛ ten dɛ. Barisa maa min fana bɛ tiɲɛ fɛ quartier in kɔnɔ e Fara. Jeli Sara e kɔni i bɛ n dɔn. Ne t'a fɛ an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ka di ni Thérèse ma koyi. Maalankolon de don. A tɛ se ka kɛ maa si ka chef ye. I b'a sɔrɔ yɔrɔ kelen dɔn fɔlɔ. Jumɛn maa bɛ wulu sɔrɔ yɔrɔ dɔn wa? Ne yɛrɛ ni ne n'a bɛnna kari mun kɔnɔ n'i ye sɛgɛnni ne b'o kari fara. Ne tɛ a fɛ k'a ye ɲɛ yɛrɛ. U ka fɔ la k'a Sikaso ye k'a fa kun ye Sikaso zo ɲɛmɔgɔ de. Zo ɲɛmɔgɔ? O den kana kɛ yan quartier ɲɛmaa. Wa yan fana zo ka ɲɛmaa don. Fara a ye ko kɛ dɛ. A ye ko kɛ. Ni nin kɔni bilala an ka quartier ko ɲɛmaaya ne kɔni b'a dɔn hali san tɛ na. Samuya n'a ka samuya san tɛ na. A tun bɛ luwanse la du min kɔnɔ o musokɔrɔba y'a gɛn. Sisan a bɛ sigi autogare de la. Donc ko kana kɛ yan ɲɛmaa ye. Ayiwa a kɛra ye dɛ. Ne bɛna kuma i jɔ ba ye. N bɛna kuma kelen f'i ye. N bɛ n dalakan d'i ma bi. I ko mun t'a kalama nka n bɔra a kalama bi. N bɛ n kale ye bi sisan n'a kɛra yan quartier ɲɛmaa ye i k'i daji t'u. Ne de y'o f'i ye bi. Belebelew la belebele kumana n babiliba kumana Fara nin de ye ne sago ye o. Ne b'a dɔn ni ne Jeli Sara dusu kasilen ser'e ma ko min na e b'o ko dilan e b'a fɛ a ka ɲɛ ne b'a fɛ a ka ɲɛ nka sabujugu den karamɔgɔ wɛnsɛn. Karamɔgɔ wɛnsɛn t'o ma sa. Zigiri cɛmɔgɔ n y'a fɔ a ye dɛ. Ale surumanden n k'a ma n k'a ni ne tɛ yala fo ka diɲɛ wuli. N k'a ni ne tɛ don da kelen fɛ. Donc olu fila de y'a kolokoloba ye. Ni ne mɔkɛ y'a dɔn ko nin kɛra quartier ɲɛmaa ye walayi hali n'a su la su bɛ tila ka segin a nɔ la. Fara i jɔ jɔyɔrɔ la dɛ. I jɔ i jɔyɔrɔ la. Ne kuma in bɛɛ fɔ. Nafigi ne bɛ fɛ quoi Zigiri cɛmɔgɔ parce que ale ni karamɔgɔ wɛnsɛn olu de b'a la ka ko in soutenir. U sera karamɔgɔ Baba Pagayogo ma. U sera o fana. O yɛrɛ tɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ la i b'a dɔn ale ye dɔnnimaa min ye a bɛ dɔnni dɔn n'ale ye fɛn dɔ kɛ ka d'a ma sisan a bɛ kɛ ɲɛmaa ye nka ne bɛ Baba wele ne bɔ yan sisan n bɛ Baba wele n b'a fɔ n k'a ma sɔn a ye. N k'a ma jɛn n'a ye. E b'i ka kɛta kɛ. Ne fɛnɛ b'a dɔn ne kan. Ayiwa nka ne b'a fɛ cɛmɔgɔ de n'i ye se kɛ ne ye cɛmɔgɔ bɔ fo k'a janya. Jeli Sara i ka kuma latigɛ tɛ dɛ e sigi tantɔ. Fara a tun ka taa nin ko in na koyi. I ye k'i sigi tantɔ ba ye. I b'a fɔ cɛmɔgɔ a ka numéro t'i bɔ parce que a ye mankan dɔ kɛ n t'a dɔn n'i bɔra a kalama. N bɔra a kalama. A ma bo kɛ kulusi la. O kɛra yɔrɔ. N k'a y'a ka numéro falen e kama a ka numéro kura min bɛ kun na n ko don. Bilahi n'a y'a sen don a la a sata bɛ bɔ. Hatɛ ko numéro in da tora magasiba
Sosare jo turamaga. A numéro ina. Vara ne koni be mi fie. Nun daga bondala de. U daga kise place sama ka bondala. Voilà, merci. Oh, karamogo be sen koni. Yɛrɛ tigɛ bolo o tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye. E ka ne ma ba ye. Men fila bɛ sɔrɔ. N bɛ bɔ yan sisan n bɛ baba bi. Ok, a ma kɛ. Ayiwa i ni ce. K'a bɛ. I man ka bɔ ko Sikaso. Ka bɔ Sikaso. Ko kana kɛ Bamakɔ quartier ɲɛmaa ye. Fo ne su. Bilahi fo ne bara su. Baba bakajugu. I ye karamɔgɔ de y'i bonya bɛ yɔrɔ dɛ. Ne ma sɔn, wallahi ne ma sɔn. Thérèse tɛ se ka k'an ka quartier ɲɛmaa ye sa. Mun? Baba, e ma fɛn kelen de jate minɛ. Thérèse bɛ carré in kɔnɔ yan, a tɛ foyi la gulɔba min ani zoɲɛba min kɔ. Hali o don o Thérèse y'i fa a ye bo kɛ kurusi la, bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ni Thérèse kɛra an ka quartier ɲɛmaa ye, wallahi ne jeli sara bɛ taa sa. Ne de ko n t'a la. Karamɔgɔ Wɛnse karamɔgɔ u ka kuma bɔ ne da la sa. Karamɔgɔ Wɛnse tɛ tiɲɛ fɔ. Wallahi a bɛ Thérèse dɔn ni diɲɛ maa bɛɛ ye. Thérèse kɛlen ka taa bɔnbɔn ni tamuru dɔw ma. Aw k'a fɔ k'an ko k'an ka quartier ɲɛmaa ye. Maalankolon, Baba n'o kɛra, wallahi aw ni ne jeli sara tɛ. Barisa ne tɛ tugu maalankolon kɔ. Wa a ka erreur na n tɛ ye. N tɛ ye bi n tɛ ye sini. Dusubɔ tɛ dɛ, dusubɔ tɛ. Wallahi mun? A y'o de fɔ n'ale kɛra quartier ɲɛmaa ye. Denmisɛnninw ka siniɲɛsigi. Ale yɛrɛ ka siniɲɛsigira wa? Sani a ka denmisɛnninw ka sini a ka yɛrɛ ta ɲɛsigi. O ye nkalon di. Wallahi a ma deli ka fosi kɛ mɔgɔ ye yan. E b'a dɔn mɔgɔ min don wa? A bɛ sonyɛni kɛ o. Ne ka moto fɔlɔfɔlɔ mun kun sonyɛna, Thérèse de y'a ta. Baba dɛ, ɲɔgɔn ye kuma tɛ nin na koyi. N'o y'a sɔrɔ Thérèse kɛ bɛ ka wari di e ni karamɔgɔ Wɛnse ma, ayiwa a b'aw yɛrɛ ye dɛ. Ne kɔni ko n danbe di, n danbe dɛ. Ne tɛ tugu maalankolon kɔ. Ne fana bɛ malo i ma o. Ne bɛ malo i ma e ka sabali. O tuma ni ne ye Thérèse tɔgɔ o ye diɲɛ wuli de yan. A ka ɲi ka sabu juguden in b'a la ka na n bɛ tila ka kuma i fɛ. Jeli Sare tɛ de. Ça va? Baasi t'i la kun. Baasi tɛ n na. Jeli Sare e ta nin y'a ko sugu jumɛn ye? Walima e bolo k'e ka fisa ni ne quartier ɲɛmaa Thérèse ye de wa? Thérèse wala. Nin ye kɛbali ye ɲɛmaa ye. Ne kɛra ɲɛmaa ye don min quartier kɔnɔ maaw tɛ lafiya dɛ. Wa ne ka ɲɛmaa t'i ye Thérèse. Jeli Sare, i jɛɲɔgɔn tun y'a fɔ ne a mɛnna k'i ye ɲɛngo ye. Awɔ, u ma fili. Mais ne tun ma d'a la. Sisan ne bɛ ka d'a la. Mais Jeli Sare, cɔ cɛ pas essayer k'i b'i sen da ne ka nin ɲɛmaaya in kan. B'i faga fu. Ayiwa Thérèse, ne b'a dɔn i bɛ sɔn ka ne faga dɛ. Barisa e Thérèse filɛ, e yɛrɛ jɔnyɛna bɛ cogo min na, i tɛ maa ɲɛfa. Kelen, i karakasi man ɲi. Fila, ɲɛmaaya hakili t'i la. Saba, i ye maalankolon ye. Jeli Sare, kuma caman ba ye nafa t'a la. Quartier in kɔnɔ yan nɔ, maa si tɛ se ka nin bali bilen. Cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw, u bɛɛ sɔnna ne ka ɲɛmaaya ma. N'olu sɔnna Thérèse wa ne de ko n ma sɔn. Jagoya de n ka k'i fɛ. Jeli Sare, ne y'a dɔn a mɛnna ko si bɛrɛ t'i la. Mais a latigɛra de. Parce que ne b'a dɔn n'i bilala ne kɔ nin ɲɛmaaya ko in na, i sara. Thérèse, e bɛ ka maa minnu fɔ k'olu sɔnna e ka ɲɛmaaya ma dɛ. Olu ye escroc de. Wa olu ye munna min di, walayi bilayi. Ne b'o f'i ye bi dɛ. U bɛɛ b'i kɔrɔfɔ i kɔfɛ. Jeli Sare, hali ne k'o mɛn mɔgɔ wɛrɛ da, ne bɛ da o la ka tɛmɛ e da kɔnɔ k'o la. Dɛsɛ que e y'a jira ne la e ye ɲɛngo de. E yɛrɛ tɛ ka sɔn ne ka ɲɛmaaya ma fɔlɔ. Depuis yen e ye ɲɛngo de ye. Ni mɔgɔ min ma sɔn e ka ɲɛmaaya ma o ye ɲɛngo ye. Thérèse ja ne Jeli Sare ye ɲɛngoden de ye. I filila ɲɛngo tɛ dɛ ɲɛngoden. I y'o ye Jeli Sare. Jeli Sare, e tɛ ne dɔn fɔlɔ. Mais n bɛna yɛrɛ yira e la. Ne tɛ ye wa jumɛn? I dun ka sabali koyi. Kɛlɛ t'i ni ne cɛ dɛ. Ne ma fosi de k'i la. Moi ne ma fosi k'i la. Ne ye ta. Jeli Sare, ne Thérèse e tɛ ne dɔn. Thérèse ne ka sira t'a la k'e dɔn. Jeli Sare,
mina kuma min fiyɛ na a lamɛn ka ɲɛ ne t'a lamɛn ne fa de kun ye Sikaso jama ɲɛmɔgɔ ye ne fa ye jeliw mara ka funɛw mara ka gɛrɛngɛw mara hali ala ma taa hɔrɔn kulobilenw ne fa y'olu mara ko ne ka mun kɛ sisan Thérèse ne ka mun kelen de b'o la ne nalen Bamakɔ yan ko ne bɛ kɛ yan quartier ɲɛmaa ye mɔgɔ ka sɔrɔ k'i bɛ ne sɔsɔ ko ne m'o kɛ su ye ayi o tɛ kɛ Thérèse de i fana tɛ fɛn kelen min kalama Segu dugukolo sanfɛ walahi ne fa ma kulo hɔrɔnnakolon na ne fa ma kulo bakuru la wa ne fa ma kulo kalokaloma la ne fa ko ne ma ko ne kana na tugu maa kɔ barika tɛ maa min na Thérèse ne t'i lamɛn koyi ne n'i tɛ i ko man di ye ko jeli Sare e ka ne lamɛn bɛ e ma ne faamuya e ka ne lamɛn bɛ ne Thérèse b'a fɛ ka mun f'i ɲɛna a ma ɲɔgɔn faamuya de ne ye faamu quartier in na ni ne kɛra ɲɛmaa ye jama ɲɛmaa ye ko caman bɛ sigida in na o bɛ dabila hali a da sonyɛni minnu bɛ sigida in na o bɛɛ bɛ dabila e yɛrɛ tɛ sonya Thérèse ne ni yɛrɛ de bɛ lamɛn sa ne tɛ se k'e lamɛn ko e yɛrɛ de ko man di ne ye ala ko tiɲɛ wala sigida in na ne bɛna sigida in labɛn a bɛ k'aw kɔnɔ ko gouvernement de bɛ ka sigida in labɛn ka sɔrɔ ne de don Thérèse de e ɲɔgɔnna ba de tɛmɛna yan mun ye nin fɔ koyi i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ ala ni kira kama i ka quartier ɲɛmaaya kɛ i k'i pan ne Jeli Sare kun Jeli Sare ne hakili la ko hɔrɔnya don ne t'a dɔn ko ɲamakalaya don quoi ne to ye ɲamakala de koyi ne fa ɲama bon Jeli Sare i bɛ ne mabalima jakusa i bɛ ne bɔkolo fɔ ne bi walima n b'i kun ci i dun ka sabali sisan i dun ka sabali koyi n'i kan bɔkolo fɔ ye ne y'i faamu ne kɔni bɛ n'a fɔ diyagoya de la nka a bɛ k'a fɔ a ma se n kɔnɔ o bɛɛ y'i kun de i b'a fɔ de awɔ ne kɔni bɛ n'a kɛ nka walahi Thérèse a ma se n kɔnɔ ala kana si kɔnɔ ne ko i k'a fɔ de ni n b'a teliya n b'i kun ci sisan e tɔgɔ yɛrɛ n t'a dɔn n y'a mɛn nka walahi Thérèse i sara bɛ ala bolo il faut ne y'a sɔrɔ i ma ne bila ko la ko min man di ye ne ma deli ka n faw sɔrɔ i bɛ ka ne dusu labɔ dɛ yafa ma ne fa de ko ne kana na kule mɔgɔ la maa min tɛ maa ɲɛnama i b'i deli ne ko e bɛ mun de ɲini dɛ foyi bɔn a fɔ joona i teliya ne fana b'i deli i k'a k'i fa kama i k'a ba kelen ta tuguni n'i y'a ta n b'i kun ci sisan i jɔlen filɛ yɔrɔ min na ne ko e tɔgɔ cɛ n t'a fɔ e tɛ ne tɔgɔ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ ka sigida in na quartier ɲɛma Thérèse ko i ko t'i la Thérèse e min ɲɛmaya bɛnnen b'i la masaya bɛnnen b'i la sigidala maaw ye danaya de ta k'a d'i kan ko f'i ka kɛ quartier ɲɛma ye nka Thérèse a kɛ ala tun b'a to ka taa ne ko e bɛ ka ne kɛ ɲogoro de ye ayi bɔn a teliya awɔ ne y'o de fɔ ɲɛmaa tɛ di bɛɛ ma ne e fa ye Sikaso mara e fana kan ka Bamakɔ mara yan e dun ko k'i b'o ko bali n'i y'a essayé dɔrɔn n b'i faga n y'a mɛn bi ta kɔ ne Thérèse t'a fɛ ka a mɛn i tulo la bilen ko e da bɛ ne ka quartier ɲɛmaaya ko dɔ la et puis san Zigiri Cɛmɔgɔ n ye erreur ko kuma f'a ye o don na a ko n ma k'ale ka tagali ko e de bɛ se k'a jalatigɛ ko parce que ale ne de bɛ taa ko n'e ma taa dɔrɔn k'a tɛ taa ni e ma ye erreur kɛyɔrɔ la Zigiri Cɛmɔgɔ ma ye ni m'i faga diɲɛ ka bin kan Bitakɔ nin y'a bannen dɛ n t'i ladi bilen walahi bilahi e y'i ta kɛ ni ala ni kira cɛ n'i ma t'i kɔfɔ polisi la ala kana barika don ko t'i fɛ ko fɔ ka k'i fɛ jagoya ayi e tɛ o ye nkalon ta ye nka e y'i ta kɛ dɛ a tɔ ye ne Jeli Sare ta ye